Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, ale ye taama dɔ daminɛ sibirilon Mali jamana kɔnɔ, taama min na Mali ka jamanakuntigi Asimi Goyita, a y'ale bisimila Bamakɔ ka pankuruso ra. Nin tɛgɛdiɲɔgɔnma dugutaga nin na, Burkina Faso ka finitigi ɲɛmaa dɔw fana ye Paul Henri Sandaogo bilasira, i n'a fɔ commandant du commandement des opérations du théâtre national ani service de renseignement ɲɛmaa. Burkina Faso kuntigiso ka kunnafonidilaw ka laseli kɔnɔ, olu y'a yira ko nin taama nin tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka tɛgɛdiɲɔgɔnma sabati jamana fila ninnu cɛ, tɛgɛdiɲɔgɔnma min ka kɔrɔ ni san caman ye, ani ka se ka baara kɛ, baara minnu bɛna taa lakanako sabatiko kan jamana fila ninnu cɛ. Kumataga surun na, nin taama nin kuntilenna ye ka se ka tɛgɛdiɲɔgɔnma ani jɛɲɔgɔnya kɛlɛ kɛ min bɛ se ka to nin jamana fila ninnu ka se ka jadi kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ani ka lakanako dakelenya u ka jamana fila ninnu kɔnɔ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.